Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nga foli bɛ aw bɛɛ ye. Abonné an b'a le guide image noir kan a kɛra fama ye mais a ma kɛ ɲinɛ ye. Nga foli b'a bɛɛ ye. Bi min faga recette dɔ di bi protection kisilan quoi tagana a b'a fɔ tu bisimila kaburu 7 ne karisa panna ka sago ne jugu binna kaburu 7 kɔnɔ ne ko ala ne y'o kɛra i b'o fɔ quoi. N'i y'o fɔ siɲɛ 7 i b'a mun ɲɛ la i bɛ sɔrɔ ka taa i ka baara la i bɛ t'i ka ci la ala b'i tanga fɛn caman ma o don. N ka foli b'a ye a kɛra fama ye a ma kɛ ɲinɛ ye. Élève minnu bɛ classe examen la bon a bɛ se k'an contacter privé fɛnɛ la an b'u kɛ inbox ye. Ok n ka foli b'a ye a y'a aimer ka partager n bɛ ɲinɛ a kɔ toujours recette bɛ na baaraw de ka ca kow de ka ca an ka déplacement ka ca trop n ka foli b'a ye. A y'a aimer ka partager. Ok à la prochaine merci.